Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o be sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun be complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Giria de Volaille, Nenia Tako Foloi, Kamamafon, Nyalama, Anou Oudjeni, Chiew, Kamiou, Pigeon, Lokulubao, Tongonou, Konoso. Dugu Fatase Kai Nan Wonoma. A Barabella Delin Labena, Association Tom Dollar AMSTD, Ani Radio Kleduka Barakanyuan Konala. Intako Foloi, avec Damne Novam Kalot Lemwani Woro Kafori Atli Bisaba, Samba Fla, Ani Mwani Duru, Terrain Shaba, Ninfleni Lafiabu, Ayoromanja, Monima Kabral, Oirela. Aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobibagaw ana jenibagaw ye siejenaw na ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn kana aw tɔgɔ sɛbɛn ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na an ko ma Festival Giria de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Plakasuma o Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni Festival Giria de Volaille. Denfaya minan sigilimbe cheba min koro oye Shaka Aliseni Kamaraye, président délégation spéciale communicative kono. A Dembaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye, promotrice lycée Bedi Kunanji. Mbadeu Festival Giria de Volaille. Nabe kamama fon kofo ni atako foloi akona to toshila ningala kale awiye. Labbaik Allahumma labbaik Allahumma labbaik. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadou Maïga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ
agence dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye juma su ye alamisa tile o kɔni forila ka ban tile ale kun ye kalo tile 16 ye octobre san 2025 Falaye Keyita an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Falaye su in na an bɛ taa États-Unis an bɛ taa Irisi Trump ni Putin k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Cameroun kalata jaabi ma bɔ jama bɛ fɛ k'a yɛrɛ ka jaabi bɔ o b'a de bɛ dasili o tɛ ka bɔ foyi fɛ min ye Madagascar minnu ye fanga jaso kɛ Falaye u ko fanga jaso tɛ ko wa ko n'Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 27 kalo tile 17 ko o tɛ sini ye sa k'u bɛ prestation ni serment kɛ ni Ala sɔnna a ma an yɛrɛ fɛ yan premier ministre ale tilenna bi Tumbutukaw fɛ yen baaraw tugura ɲɔgɔn kɔ cogo min k'a daminɛ pankurutigi kɛnɛ na ka na min ye Alfaruk n'o y'u ka place de l'indépendance ye ka taa chambre de commerce la baara kun cɛra yɔrɔ min na n'a ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye Falaye an n'an da don o la furancɛla fanga ɲɛmaa ale ye sifinw ka tɔn bisimila n'o ye CNJ ye an na dɔ fɔ o fana na yanni an k'an ka baabu bɛɛ lajɛlen kun cɛ bi su in na. Ayi ko ni kunkolo bɛ yen kunbereku ale ti banfula don su in na an bɛna na an hakilina fɔ ka kɛ ni lamɛrikɛnw ka jamana ale ni cɛncɛnfu ka jamanaw olu bɛ ka mun labɛn Falaye mun bɛ yen ni o baara bɛ sen na kabini lamɛrikɛnw wulila k'u jɔ mun bɛ yen ni AES jamanadenw sɔnn'o ma ni AES ɲɛmaaw sɔnn'o ma n'u ni lamɛrikɛnw bɛna se k'u bolo di ɲɔgɔn ma o la Falaye nka yan'o cɛ Falaye jɛkulu kelen jamana kelen faraɲanga jɛkulu kelen o tɛ se ka diɲɛ taabolo falen Falaye n bɛ tile o de fɔ yan kuma caman n ko ni kunun bɔra maa min kɔnɔ bi to t'i kɔnɔ diɲɛ tɛ sigilen ko cogo min ka di maaw ye k'u bɛ wuli ko ka disi gosi ko k'a yɛlɛma o fɛn tɛ dɛ fɛn dɔw ka di maaw ye fɛn dɔw nɛgɛ bɛ maaw la Falaye u b'a fɔ u ka baara ka kɛ cogo dɔ la a ti sɔrɔ daga sunɔgɔ la dɛ diɲɛ ye maa minnu cɛ sirilen u mago b'u yɛrɛ la u kunkolo a bɛ baara kɛ n ta ye n da ye n bɛ n sago fɔ i bɛ se k'o kɛ dɛ nka diɲɛ sigilen don fɛɛrɛ min ka Falaye hinɛ tɛ yen makari tɛ yen tamakiya tɛ yen
foyi tɛ yen n'i bɛnn'u ka sira ma kana miiri ta k'i ka d'u ye dɛ maa si man di maa ye bɛɛ bɛ boli ɲɔgɔn nɔfɛ nata de la n'i b'o nata minɛ fa don min i niyɔrɔji bɛ sigi o de la nin waati laban in na k'a daminɛ mai ni juin ka taa se fo utu kalo ma lamɛrikaw sen cayara anw fɛ yan kosɛbɛ ka da mun kan u b'a dɔn k'a fɔ ko IS a tonso n'a barajuru o ye Mali de ye fala ye u ye munumunu saalo kɛ u y'u fɛlaw fɔ bɛɛ lajɛlen y'a mɛn fala ye u ma fila fɔ koyi u ko olu ka jagobakɛlaw olu ka kɛ niyɔrɔtigi ye anw fɛ yan u sen ka don sanu bɔli la u sen ka ye a kow la u se ye mun ye kibaruya la fɛɛrɛw la u na o k'an ye yaasa an yɛrɛ an ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka se sɔrɔ banbaanciwale ni jugawale kɛbagaw ka fala ye waleya in fɔlen maa caman ɲɛna k'a fɔ k'olu ka disi gosi n'u ka kumaba k'o de b'a ɲɛ o fɛn tɛ o fala ye jamana o jamana kɔnɔ maaw t'u kunkolo kɛ ka baara kɛ jamana o jamana kɔnɔ maaw t'a jate minɛ jamana o jamana kɔnɔ mɔgɔw bolo ko k'a fɔ k'u bɛ ka mun fɔ ko ka fɛn ko o de don aw bɛ mɛn popapo la dɛ hakilimaw de bɛ jamana in kɔnɔ fala ye minnu bɛ miiri su ani tile an bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ni nin bɔra ye an bɛ mun kɛ n'an ye nin kɛ n'u nana nin an bɛ mun kɛ fala ye n'o tɛ nin waati laban in na e ɲɛna ko muguci ni baara min bɛ ka kɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye gansan de ye a kɛ kun ye an ka dɔ bila dɔ ye de an ka sɔn fɛn dɔw ma sɔnniga dɔ an k'olu sɔrɔ fala ye bi min ye kow taa cogo ye a bɛ n'a fɔ amerikɛnw u ni IS jamanaw u ye bɛnkan sɔrɔ fala ye bɛnkan in hali n'a ti kɛnɛ ka panparanpan jateminɛlikɛla ani ko kɔlɔsiba o b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ sen na o bɛnsema ye tiɲɛ nka kuma o kuma a bɛ bɛn an sen ma o fana tɛ se ka kɛ dɛ amerikɛnw bɔtɔ laban an fɛ yan fala ye u ko an ma olu filɛ nin ye maa maa filɛ ko filɛ pan ka puruti la n'o ye terorisiba ye n'o ye banbanciwara kɛlankangana ye u ka musakaw bɛ mara olu amerikɛnw de fɛ yen u ka kibaruyaw bɛ olu de bolo u ka wulikajɔw n'u ka sew n'u ka kow kɛcogo bɛ olu de bolo anw ka jamanaw ka sɔn fala ye u sen ka don sanubɔ la u sen ka don dugujukɔrɔ nafabɔ la u ka na u ka chambre de commerce bolofara dɔ sigi Bamakɔ yan an n'u ka jɛ ka baara kɛ an k'an ta sɔrɔ u k'u ta sɔrɔ fala ye ko nɔn tɛ o kibaruya olu t'o di anw ma u tɛ an dɛmɛ an k'an jija an yɛrɛ ye nin kuma in fɔra bɛɛ lajɛlen y'a mɛn kɔsa in na amerikɛnw ka maa mafalen dɔ bɛ yen an ka banbanciwale ni jugawale kɛbaa dɔ o faali senfɛ ŋanaba dɔ a bɔra k'a ka nisɔndiya yira fala ye maa jɔyɔrɔbatigi don ameriki kɔnɔna na bi tile fila in na n t'a dɔn ni i tulo y'a kuma mɛn amerikɛnw ka jɛkulu dɔ mana yan o ma don mori la n t'a dɔn ni y'a kuma mɛn sanubɔyɔrɔ min bɛ mori la min b'a dugukolo jukɔrɔ fala ye olu b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan fɛn min bɛ anw yɛrɛ ka dugukolow bɛɛ lajɛlen jukɔrɔ Mali Burukina Niger olu b'a dɔn sabula u y'a baara kɛ o tun bɛ yan u b'a dɔn min bɛ sen na fala ye n'i ye nansara tubabu ka sɔrɔdasi sigilen dugu o dugu kan n'i y'u sigilen fa o fan na a fɔ ko ne de y'a f'i ɲɛna dugu jukɔrɔ nafa de bɛ yen n'o tɛ u tɛ taa sigi fu jala kan fiyewu n'o tɛ Balabugu tɛ nin ye dɛ maa sigi bɛ yan fala ye IS jamanaw u fana ye hakili jagabɔ kɛ u ye fɛɛrɛw kɛ u ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye anw ka sanu bɛ bɔ ni sariya minnu ye an jamana saba bɛɛ y'a fali an yɛrɛ ko min da ka d'an na an sɔnna o ma yalama amerikɛnw bɛ sɔn o ma wa o da yirala u la anw ko min ka kɛ n'u ma ɲɛ k'u bɛna sanu bɔ an fɛ yan kuma bɛɛ anw de ka kɛ sanu b'anw ka dugu jukɔrɔ maa ti labɛn ka bila anw ka siniɲɛsigi ɲɛ a tɛ ɲɛ yira anw na kalan ti kɛ anw kunna an ta ye a ye n'a bɔ a ka taa n'a ye an y'o bɔ a la fala ye sanu koli o fana bɛ kɛ an fɛ yan o ko k'u jɛra n'o bɛɛ lajɛlen ye fala ye ɛlɛ ni olu bɛ min nɔfɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ fala ye gɛlɛya min bɛ ka na bi i b'a kalama ko alimanw ka sanu muguba a maralen don Etats-Unis de yan dolari ko tibi tabalen ni Ukraine kɛlɛ kɛlen
alma ŋun y'u bolo bɔ u ka wari nɔfɛ koyi u ka sanu nɔfɛ koyi fala ye ni dollar tɛ se ka kɛ ka diɲɛ ɲɛnabɔ sanu de bɛ kɛ k'a ɲɛnabɔ o hali Trump filɛ ka fɛn minnu kɛ nin n'a tibi taara kuma bɛɛ e t'a ye dollar bɛ ka t'i firi a tɔ kan n ko maaw bɛ wuli k'aw jɔ k'u sɛmɛ u ka sanu de la sanu bɛ jamana minnu bolo olu de bɛ se ka sannibaw kɛ olu de bɛ se ka kobaw kɛ sabula o de ye fɛn ye maa bɛ se k'i jigi da min kan o bɛ anw bolo fala ye a ti bɔ a ti feere diɲɛmaa ɲɛ b'a la u b'a dɔn min bɛ yen u ko sa an yɛrɛ bɛ min fɛ an k'o f'u ye an n'u ka jɛ k'a baara kɛ o de bɛ ka kɛ ni lamɛrikɛnw ye bi cɛncɛn fo ka jamanaw la fala ye n b'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ ka kɛ senna nin waati in na i yɛrɛ bɛ k'a jateminɛ force unifiée ka wuli ka jɔ n'a ka sew ka kɛ ni ninnu ka sɛbɛnni ye an ka jamana kɔnɔ yan ani baara minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi fala ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waleya minnu filɛ nin ye a sera an k'an kunkolo kɛ ka baara kɛ n'an m'an kunkolo kɛ ka baara kɛ n'an ma jateminɛlikɛlaw lamɛn n'an ma kɔlɔsilikɛlaw lamɛn maa minnu bɛ baara ɲɛdɔn n'an m'olu lamɛn n'an ma sɔn an ka ko dɔw to ɲɔgɔn ye an yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamuya yan n'u k'u b'a kɛ cogo sugu dɔ la an jigi bɛ fɛn fɛn ka fala ye fo n'ala farala an kan dɛ parce que anw ɲɛna min don o tɛ o fala ye diɲɛ sigilen don kan dɔw de kan o munna Trump tɛ ka sɔn ka Ukraine kɛlɛ kɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Ukraine ye Irisi ta ye munna Trump tɛ ka girin Siri nɔfɛ fala ye sini yɛrɛ an bɛna n'an da don o kuma in na parce que sini sɔgɔma an b'an da don o la o Siri cɛ taalen Putin fɛ fala ye an b'an da don o la o parce que Siri laadala ale ye Irisi ka kɛnɛ de ye o de la u tɛ ka walawala ko la u bɛ ka kɔn de ka Irisi marqué ka to ka don a ka juju kɔrɔ ka penalty provoqué n'o ye ka cɛ in wele ka na n'a ye k'a jira k'a fɔ ko wa foyi t'a la maa don maa ɲɛnama don u yɛrɛ ka sɔrɔdasiw b'a fɔ ko wa n delila k'a minɛ mais kasoladen min kɔnɔ maa ŋɛɲɛma tɛ o bɛɛ ye ka cɛ dilan k'a ɲɛ k'a bila pour que ni Irisi ko don min panparanpan tɛ sɔn bɛnkan min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an k'a to a nɔ na fala ye u b'a fɔ ko payi an m'a f'i ɲɛna ko maa minnu n k'a tɛ sɔn maa bolo n'o y'a sɔrɔ e min bɛ girin na i kunfɛ ten e tɛ ka jateminɛ kɛ ko la n'u ko bɔn ko n bɛ nin d'aw ma a fana ka nin to n ye fana e b'a fɔ e b'a kɛ cogo dɔ la o de la diɲɛ ka ɲi hakilisigi ni basigi la waati dɔw mana se maa kunkoloma minnu bɛ ka baara kɛ jamana in kɔnɔ yan bi fala ala barika la bi an ka fɔ alhamdulilayi denmisɛnninw b'an bolo minnu bɛ se fɛɛrɛw ɲinini na minnu ye kalanbaw kɛ minnu bɛ kow ɲɛdɔn maakɔrɔw b'an bolo minnu fana bɛ yen bi n'u ye kow kɛ n'u bɛ kow ɲɛdɔn ni kow kɛr'u ɲɛna fala ye a caman dalen don so kɔnɔ dɛ u ka t'u nɔfɛ k'u lakunu an mago ser'u ma sisan anw y'an ka marisiw kɛ k'an ka wiw fɔ an bɛ se ka mun kɛ an y'o kɛ fala ye sisan hali an tɛ se ka boulevard yɛrɛ y'an ɲɛna kuma tɛ k'an bɛ taa marché donc a sera kunkoloma yɔrɔ ma sisan an k'olu maaw wele fala ye américains sɔnna minnu ma u ni AES jamanaw bɛnna mun ka fala ye o bɛ ka lawaleya dɔɔni dɔɔni kun fɔlɔ kɔni yera morilakaw olu ka sanubɔyɔrɔ mali ni américains bɛnn'u ka fala ye u bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min u bɛ ka fɛn minnu fɔ n'o kɔni sera ka sigi sen kan a ka ca ala fɛ u b'u ta sɔrɔ an fana b'an ta sɔrɔ anw ta ye gɛlɛya in yɛrɛ ye min ye i b'o dɔn a fala ye dugujukɔrɔ nafaw b'anw fɛ yen a bɔminan t'anw bolo a dɔnniya tɛ anw na a musaka tɛ anw kun dugujukɔrɔ nafa min filɛ ne ta fala a tɛ bɔ ten koyi ayi n nɛn ka di t'a bɔ dɛ n bɛ se ko la t'a bɔ minan ni dɔnniya de don a bɛ komi ni ko sisan ko ne ka taga motɛri dilan n bɛ mun dɔw la n tɛ tile k'a f'i ɲɛna n ko dɔgɔtɔrɔ kalannen don nka n'a fana ka moto tiɲɛna mécanicien de b'o ɲɛnabɔ dɛ fala ye dɔnniw cogoya tɛ kelen ye donc bi an b'a fɛ ka nin kuma in fɔ mɔgɔw k'o faamuya an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka taa sira min fɛ maaw ka hakɛw maaw ka kow sigicogo u ka nafaw u ka kow taacogo fala ye u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa de a bɛ komi ni maa taara ni kɛlɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ko e ka sabali n bɛ sabali mun na a tɛ nin kɛ tuguni e fana kana nin fɔ a ma tuguni an bɛnn'o kan a bɛ taa ten cogo min na dɛ
falai diɲɛ fana sigilen no ten ne ya y'anw ka yɔrɔ de ye anw de kun bi yan anw de ta ye yan ye anw de tun bɛ se ka yan kɛ tan tiɲɛ dɔ i bɛ yen bi nka a bila i kunna k'a fɔ k'i tɛ se ka to yen kuda ye waa wɛrɛ an yɛrɛ fana ka don yɔrɔ sɔrɔ an fana ka dɔ ɲini kuma tɛ bɛnkan mun bɛ ka tɛmɛ AES jamanaw ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ falai olu m'a fɔ k'u bɛna n'u ka sɔrɔdasiw ye ka na cogo an kunna yan dɛ Trump ko k'ale t'o la u kɔni ko u bɛ kibaruya d'an ma n'u bɛ se k'an dɛmɛ ni kɛlɛkɛcɛw labɛn ni mun ye n'o kalan t'a kɛ o kalan bɛ se ka taa k'u fɛ yen min y'an ka mɔgɔw ye k'u labɛn sini ma sinikɛnɛ ma u yɛrɛ ka se ka sanu dɔw bɔ u ka se ka dugujukɔrɔfɛnw fana bɔli kalanw kɛ u b'olu sigi sen kan wa fana a kana k'an ɲɛna k'a fɔ ko dagabilen min tun bɛ yen n'o bɛ gan an dala fɔlɔ o t'olu ka sira ye tuguni parce que olu bɛ ka min ɲini o ye sanu ni dugujukɔrɔ nafa tɔw lithium b'a la cobalt b'a la uranium fɛn caman de bɛ falai dugujukɔrɔ nafaw la minnu baara bɛna kɛ ni nanzaralakaw ye Amerikaw yɛrɛ ko olu ma ban k'a fɔ ko an ni Irisi tɛ baara kɛ an yɛrɛ y'o fana y'o f'u ye u m'a fɔ k'an ni Chine tɛ baara kɛ u m'a fɔ k'an ni nka olu yɛrɛ bolo a bɛɛ tɛ se ka ta ka di jamanaba kelen ma ka tɔw to de bɛɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ bɛɛ k'i garisɛgɛ ɲini jamana ninnu yɛrɛ fana k'u ka nafaw ɲini ka kɛ n'u ka ko taabolo n'u ka baara kɛcogo ye falai n y'a f'i ɲɛna n ko sini an bɛna n'an da don k'an kana fɔ a ma Julani tuguni dɛ falai k'o tun y'a terroriste tɔgɔ ye k'an ka fɔ ko Ahmad al-Ashar ko o y'a so tɔgɔ ye sisan an k'a ɲaamɛ an n'a wele ten président don jamanakuntigi don donc nin ko ninnu de bɛ sen na nin waati in na hakili la k'a fɔ i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ cɛ kɔni tɛ wuli ka bɔ Siri ten k'a bɛna ten o ko minnu kɛr'o kɔnɔ waleya minnu b'o sen kan anw yɛrɛ fana AES jamanaw ka bilasirali ye min ye sini sɔgɔma n'o n hakilina dɛ falai an ti caman dɔn nka an bɛ min ni min dɔn an ka kɔlɔsili min bɛ yen an b'o fɔ o senfɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko min ye Amerikɛnw ye u ko u ka nali senfɛ olu tɛna na ka na fɔ k'u bɛna jɔnya waleya sigi an da la nka falai janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi an k'an cɛsiri an k'an jija an bɛ fɛn minnu kɛ kɔrɔlen an k'a lajɛ an k'olu falen mara kɛcogo baara kɛcogo tilennenya baara ɲuman kɛ soli ka wuli timinandiya n'an m'o fara an bolo la hali n'an ni bɛɛ bolo dira ɲɔgɔn ma an ta bɛ k'a ɲagama ye tuguni sabula anw bolo ka ban n'anw ye baara sɔrɔ o ye an ka lafiya de daminɛlen ye an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ joona kuma caman o b'an caman na an ninnu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu nakun y'u ka nafa de ko ye olu tɛ maa ɲɛ lajɛ u tɛ maa kuntilenna lajɛ nka falai nin fɛɛrɛ min sigitɔ filɛ sen kan nin ye e ko a na kɛ Union Européenne mɔgɔw sago ye maa kan ka o ɲininkali kɛ Banque mondiale est ce que a bɛna na diya olu ye nansarala jamana minnu bɛ yen n'olu tun bɛ yan Canada ale ni Faransiw yalama olu sago bɛna na kɛ nin ko in ye wa o ɲininkaliw bɛ sen na nka min kɔni bɛ yen États-Unis ti jamanaden ye o ye kelen ye nka a fana ko a kelen ko a ti dɛnɛn bɛɛ dɛ falai diɲɛ taa cogo in na bi maa kelen tɛ se ka fosi kɛ o la sa min ye Mali Burkina Niger ye u ye jɛkulu min sigi sen kan n'o o ye AES ye a dili donna k'a lakodɔn a ka baarakɛcogo sigira sen kan a yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ minnu sigi ka banki sigi musaka minnu kan ka bɔ baara minnu kan ka sigi sen kan falai a ka cɛ k'a lajɛ i m'a ye hali an ka passeport kura in ale baara dira Chinois de ma e kun t'o kalama Chinois don donc bɛɛ fɛn bɛɛ ti jɛ ka di maa kelen ma i ni maaw bɛ jɛ a b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ yaasa a ka se ka ɲɛ nka falai n ba segin a kan nin ye ne hakilina de ne fana ye mɔgɔ de an ka fili ye o yɔrɔ de karisa ko n ko ka ban maanifin de don dɛ a bɛ min dɔn a n'a ye min ye n'a bɛ min lakɔlɔsi a y'o de fɔ nin ye États-Unis ni AES jamanaw u ka bɛnkan min bɛna kɛ dugujukɔrɔ nafa ko kan n m'a fɔ a bɛɛ bolonɔbilara fɔlɔ dɛ nka an ye kun fɔlɔ min ye o ye morila Mali kɔnɔna na a tɔ labɛnw fana bɛ sen na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa
a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ala ye premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye, ale tilenna Tumutu bi. Tumutu dugu kɔnɔna na kabini a donna sɔgɔmada fɛ fala ye, a kunbɛra pankurunjigi kɛnɛ na contrôleur principal de police Bakun Kante bolo, n'o ye Tumutu yɛrɛ ale gouverneur ye min ye conseil régional président ye, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa fara maire kan n'o ye Yeya Tanzina ye, Kafɔtigiw ni kabilatigiw ni sifinw ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen bɔra ka ba dilan ye k'a kunbɛn kosɛbɛ. Baara minnu tun b'a bolo sa fala ye, a selen o ye dɔgɔtɔrɔsoko ye. Dɔgɔtɔrɔso o kurumokarili baara fɔlɔw ni o ye k'o lakurakuraya, u taar'o kɛnɛ kan, biriki min kan ka da ye a y'o da ye. Maakɔrɔw olu ka bulon n'o ye bulonba ye, a ye min ɲɔgɔnna kɛ Sangaw fɛ yen, min ɲɔgɔnna kɛra Segu, min ɲɔgɔnna kɛra Tumutu min ɲɔgɔnna kɛra Kita, o baara kelen ani Kulukoro ani Kucala, o baara kelen a taar'o de fana kɛ Tumutukaw fɛ yen. Sabula jamanakuntigi de y'a yira sa k'a fɔ ko dugutigiw u ka lakodɔn ye kelen ye, u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na n'o ye bulonba kelen ye, u ka baaraw ka se ka kɛ lafiya yɔrɔ ni fɛnw ka d'u ma. N'u nana dugubaw kɔnɔna fala ye, yan'u ka to zanni kelen kelen na, n bɛ taa yan fɛ, n bɛ taa yan fɛ, u na taa ye ka taa u sigi ye, k'u ka baaraw kɛ, ka siyɔrɔ ni dumunikɛyɔrɔ ni fɛnw bɛɛ lajɛlen dilan ka d'u ma ye, o na kɛ u ɲɛjɔyɔrɔ ye. O baara o birikiden fɔlɔ min ye premier ministre a y'o fana da fala ye. O kɔfɛ sa min ye Tumutu cɛ n'a muso ani a maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen jɛlen don ka biennale ko min kunbɛn fana, a y'o fana yɔrɔ dɔw lajɛ fala ye. Min ye Ablaye ye, a ma sigi koyi, a bɔr'o la sa, u taar'u yɛrɛ sɔrɔ Kabara n'o o ye malo sɛnɛyɔrɔ kura min kan ka sigi sen kan. Sɛnɛkɛla minnu tun bɛ yen sa, a taara ka t'o fana lajɛ, o bɛna na dilan cogo min na, baara min kan ka k'o kɛnɛ kan. Colonel Major Assa Bajalo o b'a nɔfɛ n'o ye kɛnɛya minisiri ye. Daniel Clément o fana b'a nɔfɛ n'o o ye sɛnɛ minisiri ye. Fala ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ban waati min ye premier ministre ye sa, Tumutu cɛ n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ a y'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u ka min ye chambre de commerce kɔnɔna na fala ye. Baara minnu b'u bolo, laɲini minnu b'u bolo, Tumutukaw yɛrɛ ka degun ye mun ni mun ye, bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen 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 kelen, ɲɛmaa kunda. Premier ministre a ka sɔrɔ k'u jaabi, a ko ko ale kɔni u ka laseli lamɛn, nka u k'a dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ ye ciden ye jamana ɲɛmaa o de kɛlen ka danaya da ale kan k'a kɛ fanga ɲɛmaa ye. Fɛn caman fɔra yan bi, Kulukorokaw y'o ɲɔgɔnna ɲini ale fɛ, Buguni y'o ɲini, Segu y'o ɲini, San y'o ɲini, nka ale fana nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye, ale na taa da jamanakuntigi tulo kan. Min ye Ablaye Mayiga ye, a kɔni y'a ɲini u fɛ, u ka wulikajɔ kɛ k'u cɛsiri, u se ye fɛn fɛn ye, biennale min natɔ don o labɛn ka se ka kɛ ka ɲɛ. Tumutu cɛ n'a muso ni denmisɛnnin maabakɔrɔba k'u bolo don o la. Lakanako ta fanfɛla fana fɛ u k'u jija, finitigiw mana min fɔ u ka sɔgɔma fala ye. Lakana k'o de ye ko in yɛrɛ koloma yɔrɔ bɛɛ ye, basigi ni lafiya n'u yɛrɛ ye k'u sera k'ale kunbɛn tancogo la bi, a ka kɛ hɛrɛ ni basigi ni lafiya kɔnɔna na, finitigilakaw ka lamɛnli ko hukumu kɔnɔna don. Min ye Ablaye ye sa, a y'a yir'u fana, dɔgɔtɔrɔso min na ban, n'a baaraw daminɛ n'a kalo 4 ye nin ye, u k'u cɛsiri a ka minɛ ka ɲɛ. Sabula yɔrɔ minnu filɛ nin n'olu bɛna dilan, a si tɛ se ka to yen ten ni a ma se ka kɛ n'a ma se ka minɛ ka ɲɛ. Min ye dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ye fala ye, sefa wari miliyari 3 ani miliyɔn 600 o de bɛna don a la yaasa ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaba ye. Dɔgɔtɔrɔso min mana ban, e ko ninnu mago bɛ k'anw na tugun wa? Ni nin banna kɔni 11 fini 11 tu o kɔfɛ
kɛmɛ sara la sa baara in yɛrɛ kɔni sera fo 20 ɲɔgɔnna na bi premier ministre a y'a ɲɛda o baaraw fana kan fala ye sifinw musow denmisɛnninw min ye premier ministre ye a ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuma jaabi k'a f'u ye tumu tɛ se ka kɛ foyi ye ni tumutu ka denw tɛ maa y'a f'u ye o olu de don maa m'a f'u ye o olu de don k'u cɛsiri k'u jija n'an bɔra tumutu an bɛna bamakɔ kɔnɔna na yan an bɛ taa kulubakaw fɛ yen furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye bi Lazara selilen kɔfɛ denmisɛnninw ka tɔn min bɛ yen n'a fɔ ma ko CNJ a y'o bisimila min ye Basori Ibrahima Sise ye ale min ye ɲɛmaa ye nin waati in na sa i ni Nubati sɔn o kɔni fɔra kuluba kɔnɔna na bi sabula min ye Aso ye ale yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ ye sifin ye jamanakuntigi u y'a fɔ k'a tanu u ka bisimilaliko ɲuman na yaasa u n'a ka se ka ɲɔgɔn ye in bɛ tali kɛ mun na CNJ kabini ale ka tɔnkura in sigira sa n'o biro ɲɛmaa bɛ Sori Ibrahima Sise bolo n'u y'u siɲɛ fɔlɔ ye u kana u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye min ye biro kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye Sise ye a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo u ka dɛmɛ na CNJ kuntilenna ni CNJ baarakɛcogo olu ka se ka sigi sen kan CNJ yɛrɛ hakilinabaaw ye minnu ye ani ko minnu b'u bolo ka taa Malikura ko ta na sira fɛ wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen sifinnakaw k'u tɛna dɛsɛ o la fiyewu ka kɛɲɛ ni min ye ɲinansan hukumu kɔnɔna ye fala ye u bɛɛ y'u bila dɔngɔnɔw la han dɔngɔnɔfini bɛɛ lajɛlen y'a don hali minisiri Ndoma ale yɛrɛ y'a don yaasa komi ɲinansan ye segu ni dɔnko san ye u y'o fini don fini fana a dilanna Mali kɔnɔ yan han min ye dɔngɔnɔw ye an b'u fo minisiri farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale yɛrɛ ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ fana han a ko nin baara min filɛ nin ye k'a bɛ tali kɛ yɛlɛmali kuraw la CNJ yɛrɛ min filɛ nin ye a bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ bi 815 Mali fan 14 togoda ni bugudaw bɛɛ lajɛlen a bɛ o la min ye marabolo 16 a kɛlen don ka sigi ye an ka jamana fana kɔnɔna na min ye a bolofaraw ye 21 o bɛ an ka fasoden minnu bɛ kɔ kan u b'olu ka bolo kan bi CNJ a dili donnen don yan cogo min a dili donnen don kɔ kan ani jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Sori Ibrahima Sise ko min ye u kunbɛnli min filɛ nin ye n'u bisimilaliko ɲuman min filɛ nin ye u bɛ jamanakuntigi fo nka olu dalen tɛ dɛ fala ye yaasa ka fasoden ɲumanya wale kɛ taji min bɛ ka di bi u ka cɛdenw bilalen don kɛnɛ kan ka se ka o baaraw kɛ maaw bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ basigi ni lafiya kɔnɔna na k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la ko olu kɛlen don ka maa dɔw ta sa olu bɛ k'o baara kɛ station kɔnɔnaw la a y'a yira a ka kuma fana na k'u ye laɲini kɛ jamanakuntigi fɛ fala ye laɲini fɔlɔ ye mun ye musaka ka di CNJ yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ni musaka min ye a ka laɲiniw kɔnɔna na n'a ka baara minnu sigilen don sen kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa min ye a bɛ fɔ min ma sa ko conseil supérieur de la jeunesse ko k'o lakurakuraya i n'a fɔ o laɲini na cogo min wa fana k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ u n'a ka to ka ɲɔgɔn ye waati ni waati hakilina minnu bɛ u la u ka se ka olu fɔ a ye yaasa sifinw jɔyɔrɔ ye min ye u ka se ka kɛ Asimi a k'u ma k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nali la bi kana bɔ ale ye k'o diyara ye a b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija sabula Mali denmisɛnnin ka ca kosɛbɛ nka min ye fasojɔ waleya ni fasoden ɲumanya waleyaw ye hɔrɔnya ni danbe ni tilennenya kɔnɔna na u ko k'u sinsin bere ko se o se n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ fɛn o fɛn n'i b'a fɛ ka kɛ a kuntigi ye fala ye i yɛrɛ k'i jija i ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye i ka kɛ kankelentigi ye i ka kɛ misali ye i ka sigida i ka dugu i ka du ani i ka denbaya kɔnɔna na Asimi y'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri k'u jija halisa o jɔyɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔna na ale ma jɔ a la wa a b'a dɔn fana Malikura tɛ se ka jɔ fiyewu ni sifin ninnu n'olu ma wuli ka jɔ kɛ n'an bɔra kuluba an bɛ taa Jiyogari la fala ye a bɛ taa kuluba kelen sira kelen ye wa min ye Jiyogari ye kiribikiribifɛnw olu kunbɛnli jɛkulu min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko OCS Office Central des Stupéfiants ale kɔni ɲɛmaa n'o ye contrôleur général de police ye directeur Danga n'o ye contrôleur général de police Basiru Bamba ye olu taara bi Jiyogari la min ye yaala fura tɔni 60 fala ye k'u taara ta don o la baara in a kɛra min ye pharmacietigiw ka ɲɛmaa n'o ye Ablaye Gindo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye nin fura kirikara ninnu ye sa ko nin minɛna tile 10 kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye tɔni 60 fala ye u ka bolofara bɛ yɔrɔ yɔrɔ sa k'olu de wulilen don k'u jɔ bi min ye yaala fura a bɛ se ka tunun cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sabula ko kɔlɔlɔ caman de bɛ a la OCS kɔni ko nin don nin tɛ o ale yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ san kɔnɔ kuma caman ka se k'i bolo da fɛnw kan nka min ye nin mun sɔrɔlen filɛ nin ye tile 10 wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na marayɔrɔ tɛ yen ni jenini tɛ u taara ta kɛ a bɛɛ lajɛlen na
a y'a ɲini sa min ye nin waleya in ye o ka to senna yaasa maaw u bɛ se ka kɛnɛya cogo min bɛɛ lajɛlen ka farimasi ale sira minɛ nin waati in na fala ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ n'an ma taa coupe du monde na minnu ye cɛluba dasi coupe du monde ta hukumu kɔnɔna na ko an ka kamori b'a la han coupe du monde éliminatoire la k'a sera ka bi 8 don maa 10 minnu taara a b'olu cɛ ma hali n'o y'a sɔrɔ sa an kɔni tɛ taa kɛnɛ kan ye fala ye kamori a y'a se kɛ coupe min bɛ yen n'o ye coupe kafu ye o hukumu kɔnɔna na joliba ale taama kɛ bi ale bɛ ka taga burukinakaw fɛ yen ale ni burukinakaw kan ka jouer ni ala sɔnna ma min mana na b'o la an n'o da tulo kan championnat national ale tun kan ka daminɛ ni octobre kalo in na fala ye n'o ye ɲinan san championnat ye ligue 1 orange k'a bilara novembre kalo tile 8 na sabula min ye sifinw ye olu ka bɔlɔntan bɛ an fɛ yan an ka tɔn minnu fana bɛ compétition africaine na olu kan ka bɔ dɔw kan ka bisimilali kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan ni ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 19 mali senegal mali o bɛ taa fa sini do koyi sibiri sibiri do sibiri ne ye sini kɛ sibiri ye sa bi sini ye juma ye sibiri de do sibiri do ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 19 senegal ale de fɔlɔ ma gaye ka 4 ni fu kɛ Guinée Bissau la Guinée Bissau kun y'anw sɛgɛn kulukoro koyi u y'an da an kɔ nɔ ma de kunu fana ne nana k'a sɔrɔ a ma ban ne taara Modibo Sidibe ka so kɛrɛfɛ ko bi n ko nk'an tɛ se ka segin tuguni an faman'o tila ka 2nan wɛrɛ don tuguni denmisɛnninw a guwanna nka u ye se sɔrɔ u ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri nɛgɛ kanɲɛ 19 Mamadu Konate ale kɔnɔna na fala ye faransikaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw la sa an b'a yira k'a fɔ sa ko min ye premier ministre kura ye a ka gouvernement ma bin han min ye wasabulon maaw ye u ye wulikajɔ kɛ k'u b'a bin siɲɛ fɔlɔ la sa maa 200 wasaden 200 ani 71 o de sɔnna min ye 289 kan filanan minnu bɛ yen n'olu fana tun y'a ɲini n'o ye RN maaw ye olu ta kɛra 144 ye fala ye ko nin vote bɛ ka kɛ tuma min ko assemblée lankolon don sabula députés tɛ fɛ wasabulon ka ci han u fana tɛ fɛ wasabulon ka ci dɛ n ko politiki bɛɛ ye kelen maa si tɛ fɛ ka bɔ i jɔyɔrɔ la sisan k'u bɛna mun kɛ cɛ tɛna na san musaka ya loi de finance ya ko yɛlɛma k'o bɛna tɛmɛ wa n ko ala de bɛna da o ɲɛ sabula nin jɛkulu fila mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka o kɔni u bɛ se ka fɛn bi n'u ma motion de censure ma tɛmɛ a ka loi de finance budget u bɛ se k'o kale nka a yirala ka wasa ko faransi parti politique belebeleba ŋanakɔrɔ dɔw bɛ yen fala ye olu farala Macron ka maaw kan yaasa min ye premier ministre a ka gouvernement o kana bi musaka fana a ka se ka o baaraw kɛ yaasa ka se ka bolo ni ɲɔgɔnma sinsin sa nin waati in na Maroc ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ fala ye Irisilakaw olu ye Maroc ministre min b'u ka jamana wɛrɛ taga kɔnɔna na o bisimila bi bolo nɔ bilara sɛbɛn belebelebaw caman na mun bɛ tali kɛ k'a yirala sa k'a fɔ ko min ye Maroc ni Irisi ye bolo ni ɲɔgɔnma kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye masakɛ yɛrɛ ye ale taara Irisilakaw fɛ siɲɛ 2 san 2002 san 2016 Vladimir Poutine ale fana taara u fɛ u ka jamana kɔnɔna na n'o ye Marocains olu fɛ ye k'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ min ye Irisi ye lajɛ minnu kɛra u fɛ n'o ye farafinna ni Irisi jamana ka lajɛ ye san 2019 san 2023 Marocains yera o bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan bolo ni ɲɔgɔnma min kɛlen filɛ la min ye minanko bɛ a la jagoko ka taa se maramafɛnko ko bɛɛ lajɛlen bɛ a ko senfɛ Irisi ale ni Maroc k'u ka bolo ni ɲɔgɔnma tɛ bila bolo ni ɲɔgɔnma ye Donald Trump ale ni Vladimir Putin k'u ye heure 2 ani miniti 30 de kɛ kuma na telefɔni na bi fala ye waleya in kɔni kɔnɔna na sa k'u ka kuntilennaw ye kelen fɛn minnu na u bɛnna olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔyɔrɔko ta fanfɛla la jamanaw ka bonyaw n'u ka jamanaw ka makamaw k'u kɔni u y'o tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye kuntilennaw ye kelen sɔrɔ mun fana na tuguni o ye k'a fɔ sa min ye u jamana fila yɛrɛ bɛ bolo ni ɲɔgɔnma na sira minnu na olu ye foli kɛ olu la olu taacogo ko olu fana ka ɲi kosɛbɛ nka min ye basigi ni lafiya nali ye diɲɛ kɔnɔna na u ka jɔyɔrɔ ka se ka lajɛ o la o kɔni kelekura dɔɔni Ukraine ni kuma min fɔra Trump fɛ o la o ma kɛ Putin fɛla ye kosɛbɛ nka Putin kɔni sɔnna a ma u b'a fɛ ka bɛn ɲini cogo min na sa ka sigi ka fɔ kɛ ko ale ka cɛdenw na ye o kɛnɛ kan Trump y'a yirala sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Budapestkaw fɛ fala ye yaasa ka se ka ɲɔgɔn ye kura wɛrɛ kɛ tuguni min ye Putin ye ale ko a ma ban o ma
min ye irisilakaw kɔni ye bi ko kɛnɛ kan k'ale ka kɛlɛkɛcɛw ko se b'u bolo kɛnɛ kan dɛ ko fa bɛɛ lajɛlen kɔrɔn y'u bolo wa min ye nanzaralakaw ye k'u kɛlen don k'olu fana kɔlɔsi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ min sigira sen kan min ye lamɛrikɛnw yɛrɛ ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni ye olu miirina bɛ min na fala ye o ye k'a fɔ u bɔra ka baara min kɛ sisan Palestine ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ se ka kɛ misali ɲuman fana ye Ukraine ni ale ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye Irisilakaw ye k'u tɛgɛ nɔ bɛ sɔn ka bila sɛbɛn dɔ la nin ko in senfɛ min b'a to kɛlɛ in a bɛ ɲɔngiri nka a bɛ ɲɔngiri kan min kan ko Putin ni Trump olu dɔrɔn de b'o gundo b'u fila dɔrɔn de bolo fɔlɔ o ma fɔ maa ye communiqué in senfɛ min y'u ka kumaw kuncɛ bi kɛlɛ o bɛ Kamerunikaw fɛ yen don a la sabula min ye fanga waradaba ye n'o tun ye cɛbɔ yɛrɛ ye Isa Coroma Bakari ale bɔra tuguni fala ye k'a fɔ k'a gagné han k'a sɔrɔ kalata jaabiw olu sɛnsɛnniw bɛ sen na min ye octobre kalo in tile 12 ye u ka kalata kɛra cɛbɔ 12 de fana tun b'a kɛnɛ kan président kɔrɔ ale yɛrɛ tun b'a la n'o ye Paul Biya ye nka nin waati in na sa ɲɛmaaw kɔni y'a yira sa k'a ɲininen don maa fɛ maa si kana jaabi bɔ i yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen k'i sigi sa ka min ye conseil constitutionnel ale ka jaabi bɛ bɔ nin kalo in tile 26 waliya in kɔni a gɛlɛra kosɛbɛ duwalakaw fɛ yen gaz lacrymogène olu cira sabula fan caman fɛ denmisɛnninw kun bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Isa Coroma Bakari ye ko ale o ye se sɔrɔ sudankaw fɛ yen fiɲɛkolo fandanbanda dɔ o bɛ ka wuli min ye fiɲɛkolo in ye fala ye kɛlɛkɛcɛw fana b'a ko kɔrɔ maa minnu bɛ sa n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ni diɲɛsiriki naani jɛkulu bɛ yen n'ale bɛ olu dɛmɛ a ko El Fasher kaw fɛ yen ko fo wuli ka jɔ ka kɛ koyi sabula a yera k'a fɔ nin waati laban in na jɛkulu marafatigiw bɛ taa bi maaw sigiyɔrɔ kan dɔgɔtɔrɔsow sugu misiriw ani maaw bɛ sigiyɔrɔ yɔrɔ la sa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na hali maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu yɛrɛ kan ka baara kɛ diɲɛsiriki naani ko hukumu kɔnɔna na olu jabalaw k'u bɛ t'olu bɛɛ lajɛlen ta k'olu filenkolon ci k'u dakolon ci nin waati in na sa k'u kɔni kɛlen don k'a to min ye balo ni dumuni ni fɛnw kɔni tɛmɛsiraw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bali wulikajɔ minnu kan ka kɛ sa maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o dɛmɛ fana tɛ ka se u ma wele de kɛlen don sa fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min yaasa nin ko in a bɛ se ka kunbɛn ni finitigi wɛrɛw ye olu bɛ bɔ mini n kɛlɛ in jɛla ye Madagascar kaw fɛ yen sɔrɔdasi minnu ye fangajaso kɛ u ko olu ma fangajaso kɛ fala ye ko waliya mun kɛra dugudenw la k'u jɔ olu nana ka na far'u kan min ye colonel Michael Rajamina ye a ko sa ko ale kɔni nka Ala sɔnna a ma ale na kɛ ɲɛmaa ye koyi sabula wasabilen o ye kalata kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye fala ye k'o binna ka bɔ yen a ko ni Ala sɔnna a ma sini tɛ wa kalo tile 16 k'ale ka kɛlɛkɛsiɲɛ bɛ a bɛ kɛ jamanakuntigi ye u na jɛ ka gouvernement sigi sɔrɔdasiw bɛ don a kɔnɔ min ye dugudenw ye u bɛ don a kɔnɔ conseil national de transition k'u b'o fana sigi sɔrɔdasiw tan min ye olu yɛrɛ dugudenw olu fana tan k'u na sigi ko k'o kɛ u na ɲɛmaa ɲini u yɛrɛ la a ko a kɔni bɛ min fɔ maaw ye olu ma fanga daraki kɛ dɛ u ye fanga ta wa min ye fanga ta cogo min don coup d'état fana tɛ basigi ni lafiya u bɛ k'o de ɲini yaasa jamana bɛ segin a segicogo kɔrɔ la cogo min o bɛ dan sigi su in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la min ni nin si tɛ kelen Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Falaye Keyita. ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra